fo Karimu ye ko arasa fagali se t'a ye. Ay t'a fo Karimu ye ko arasa fagali se t'a ye. Voilà, n ka album kura bɛ sira la ka nalen. Voilà, n balima n ka foli bɔ ye kosɛbɛ. Kuma ye 19h ye. Rendez-vous 19h. K'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna kuma ye 19h ye. Kuma ye 19h ye. Carrefour des jeunes na ni mɔgɔ min sen tɛ se ka yen sɔrɔ wula na 19h ye. I ka taa Aras Maska page sanfɛ Arasa Sokoroma. Voilà, Aras Maska page sanfɛ la 19h. Ni mɔgɔ min tɛ se ka Carrefour sɔrɔ i ka taa Aras Maska page sanfɛ 19h. Voilà, komi bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko Arasa ka pharmacie a ka maternité min b'a ka pharmacie kɔnɔ, a ka denwolo yɔrɔ min muso jigin yɔrɔ min b'a ka pharmacie kɔnɔ, a hakili di cɛ kelen min ma c'est-à-dire mɔgɔ bɛɛ b'a dɔn ko ye ne de ye. Arazbati min sagala a ka pharmacie, a ka dɔgɔtɔrɔso, a maternité min bɛ yen, muso wolo yɔrɔ min bɛ yen, Arazbati hakili di ne de ma, bɛɛ b'o kalama. Donc den dɔ wolo cogo man ɲa n'o ye Abdoulaye ye, a ba y'a wolo désordre la quoi. A jigintɔ la a ba kɛtɔ k'a wolo a wolola désordre la. Donc wula na ne bɛ se k'a ka réparer quoi. À partir de 19h ne ni Jalo Aras Maska page sanfɛ an bɛ Abdoulaye a wolo cogo man ɲa a ba bolo quoi. A ba kɛtɔ la k'a wolo a wolola désordre la quoi. Comme Arasa voilà an ka analyse bɔra ka bi donc wula na 19h bɛɛ ka taa Maska page sanfɛ an bɛ se k'a wolo ka ɲa. Choqué pour éduquer. Moi ne Allahu akbar wula na n'a fɔra cɛcɛ kɔ hali k'i yɛrɛ faga.